o tuma mina doni min di ni waati ni sigi yɔrɔ in na o de turabuden bɛ n'u b'a fɔ a ma ko mangosi n'ale ye adama yɛlɛmani n'ale bɛ ci fila kelen nin sira kan an bɛna mangosi de sira min kan nin sira in kan a bɛ nafa jumɛn ɲɛ nafa jumɛn bɛ ye a kɔnɔ a kɛlen kɔfɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la a bɛ mun se maa ma an ko nin mangosi n'i y'a kɛ a tɛ foyi se maa ma fo ka jɔn ka tɔɔrɔ wuli k'i ka daw yɛlɛ k'i do sɔrɔ dafɛ n'i y'a kɛ ka kamanagɔn to i la o waati ala bɛ sɔn o kamanagɔn a bɛɛ bɛ yɔrɔ janya i la surtout mangosi ni fɛn min bɛna fara ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ jala bɛ ko dilan ka sɔrɔ turabu tɛ n'o de an b'a fɔ jiri min ma ko jatigi fa jiri dɔw ko zira nin jɛ jiri min bɛ yɛlɛ jiri tɔw fɛ ka a masaya ta o de ye jatigi fa jiri nin ye hakika dɔ ye o tuma ni maa min mangosi sɛbɛ n'o ye fila kelen i b'a sɛbɛ siɲɛ 500 o 500 in fana bɛ taa bɔ na adadu min ye o de ye ala tɔgɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko matinu ne ye matinu fana hindi bɔ dɔrɔn o fana bɛ taa 500 de d'i ma o tuma i bɛ mangosi nasi bɔ siɲɛ 500 o tuma n'i y'a nasi bɔ i b'a ko an y'o fɔ émission tɛmɛnen na hali n'a ma segin a kan mɛ komi waati bɛɛ maakɔrɔw de bɛ don an ko toujours n'i ye turabu sɛbɛn dɔrɔn i ka wala sigi a sigila k'a ko ka jigin o tuma o la e mago bɛ turabuden min na i b'o sɔrɔ mɛ n'i ye wala tura kun ka dɔrɔn faden ma de bɛ na fo n'a bɔra turabuden den 4 jatela an ye min fɔ ka tɛmɛ o tuma n'i ye mangosi sɛbɛn siɲɛ 500 i bɛ sɔrɔ k'i jija ka jiri sa u b'a fɔ jiri min ma ko zɛrɛ nin jɛ jatigi fa jiri ni e yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn i bɛ taa dɔrɔn a sun na i b'a kuru 7 tigɛ i bɛ na n'a ye so kɔnɔ n'i nana n'a ye so kɔnɔ nasi in kan ka tobi da min kɔnɔ o de ye bɔgɔdaga ye mɛ bɔgɔdaga tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ e bɛ yɔrɔ min na bɔgɔda n'i k'i b'a ɲini a man nɔgɔ i ka annexe tasa min b'i bolo a k'o kɔnɔ baasi foyi tɛ a la o tuma n'i ye zɛrɛ nin jɛ jatigi fa kuru 7 sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka na malifa mugu a bɛ sɔrɔ marabagaw fɛ i bɛ malifa mugu ɲini hali ni mugan hakɛ don i b'o de kɛ da kɔnɔ fɔlɔ n'i y'o kɛ da kɔnɔ i ye jiri in san n'o ye zɛrɛ nin jɛ jatigi fa jiri kuru 7 n'a sɔrɔ a sirilen don i b'a foni n'a sɔrɔ i y'a labɛn kungo fana kɔnɔ ka na n'i nana n'a ye dɔrɔn i b'a kuru 7 i b'a bɛɛ foni ka sɔrɔ k'a da malifa mugu in sanfɛ da kɔnɔ o tuma i ye mangosi siɲɛ 500 nasi min sɛbɛ i b'o yɛlɛma jatigi fa jiri kuru 7 in sanfɛ da kɔnɔ n'a sɔrɔ a ma da fa i bɛ ji dɔ fara a kan ka da in fa ka sɔrɔ ka jiri ni malifa mugu ni nasi in k'a tobi fo e yɛrɛ ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ jiri in a bɛ waati min na a mɔna a bɛ se ka kɛ ka nafa kɛ sisan i bɛ sɔrɔ ka jiri in bɛɛ yɛlɛma siyɔ kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔ don yɔrɔ o yɔrɔ don a tɛ yɔrɔ si woloma i bɛ ŋaniya siri kungo min b'i da la a waati daw minnu tugulen don siri min b'i kan i mago bɛ garisɛgɛ min na diɲɛ ko o ko n'a hami b'i la o waati o tuma i b'o ŋaniya siri i bɛ sɔrɔ ka nasi in ko n'i y'a ko i b'a to fo fiɲɛ k'i fari fili dɔɔnin i bɛ tila k'i ko i b'a to fo fiɲɛ k'i fari fili dɔɔnin o kɔrɔ ye ale koko 7 bɛɛ bɛ kɛ su kelen sigiyɔrɔ kelen na o tuma n'i ye nin kɛ fura ɲaga ninnu i b'a fara ɲɔgɔn kan n'i sera ka dingɛ sɔrɔ i bɛ dingɛ tigɛ k'a bila a kɔnɔ k'a datugu n'i sera ka yɔrɔ ɲɛnama dɔ sɔrɔ a bɛ lasago min na min tɛ k'a filifili tasuma kana taa sɔrɔ o tuma n'i ye nin kɛ i bɛ nin kɛ ka kungo o kungo to i da la ani gɛlɛya o gɛlɛya ani kamanagwan ala b'a bɛɛ wuli yanni tile 7 wɛrɛ ka se an bɛ fɛ ka min di kanubɔ minnu yɔrɔ ka jan minnu yɔrɔ ka surun kumana min na an ye turabu in kɛ k'a yɛrɛ nafa ni a ye o tuma an y'a kanu k'a di aw fana ma a k'a kɛ ka aw yɛrɛ nafa siri tɛ datuguli tɛ relation ko tɛ garisɛgɛ tɔɔrɔ min bɛ e ka waati dɔ i b'a kɔni o hami di ala bɛ sɔn yanni ka se semaine wɛrɛ ma i b'o dugawu jaabi sɔrɔ